Basketi sanfɛcɛliw ɲɔgɔn danba min bɛ farafina cɛ kɔrɔbalenw kofɔ sodenw ko don Afrochan atako filanan kɛnɛ kan Angola Mali bɛ ye a bɛ daminɛ juillet kalo nata tile 8 ka kuncɛ a tile 16 san 2023 in na. Mali degeli karamɔgɔ Kaba Kante ka fɔ la a ka cɛdenw dafalen don hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya fitiniw bɛ yen. Alhamdulillah cɛden mɔgɔ fila kan ka ɲini hors du continent. Farafinɛgun kɔ kan. Faransikan mɔgɔ fila ye. Alhamdulillah kelen bɛ yan nɔ, kelen b'a to Faransi ka taa. Olu ye Malien o ye international champion d'Afrique, U16 champion d'Afrique, U18, vice champion du monde, U19. Siriman Kanouté a ka tilala saison na, il a fait une très bonne saison. A kan ka taa jouer Pro 2 la, a b'o ɲɛbila baaraw la, a bɛ tila tuma min na o b'a sɔrɔ anw ni tagali surunyara. O le kɛ a ka na yan ka fɔ k'a bɛ taa. O bɛ kɛ voyage fila ye. A y'a laɲini kɛ an ka taa ɲɔgɔn kunbɛn Angola in. Filanan dun o jɔn ye? Filanan o ye Benke Jaruma, o bɛ yan nɔ, o y'an ka soden kɔrɔ ye a tun bɛ AS Police la, ale ye équipe nationale joueur kɔrɔ ye. A bɛ équipe nationale la, nin y'a san 5 san 6 ɲɔgɔnna ye, équipe nationale senior la. A ye garijɛgɛ sɔrɔ ka taa Faransi salon saison na, a ye ɲina saison jouer Faransi alhamdulillah. Ale y'an région a bɛ wagatinin bɔ donc ale bɛ yan nɔ a bɛ ka entraînement kɛ la inchallah. I bɛ baara fɔ dɔrɔn i bɛ gɛlɛya fana fɔ, baara tɛ taa gɛlɛya kɔ, gɛlɛya bɛ yan. Gɛlɛyaba tɛ yen, équipe nationale 5 de bɛ internat la basket niveau la, an bɛɛ bɛ ka baara kɛ yɔrɔ kelen na. Palais de sport ye. Palais de sport la, o gɛlɛya de bɛ yen parce que anw de cɛmaninw ye kɔrɔbalenw, an bɛ bila laban na. N'an bɔra yan dɔrɔn an bɛ taa dumuni kɛ, an bɛ don su kɔnɔ kojugu, or que sɔgɔma an kan ka na entraînement kɛ ka na daminɛ 11h la ka na midi fana na. Gɛlɛyaba tɛ mais récupération la dɔgɔtɔrɔw y'a jira k'a fɔ a ma nɔgɔn kosɛbɛ comme an seko t'a la an b'a minɛ ten parce que y a pas meilleur que ça aussi parce que yɔrɔ ko bɛ Mali la an filɛ wagati min na ko bi mais sinon gɛlɛya dɔ fara mun bɛ yen dɔɔni o ye an ka joueur dɔ bɛ yen n'o ye Sulemani Berete ye a bɛ dɔgɔkun fila bɔ ale bananen don bon alhamdulillah ça va aujourd'hui ani dɔgɔtɔrɔw tilala ɲɔgɔn na a bɛna rééducation daminɛ. Degeli karamɔgɔ Kaba Kante n'a ka cɛdenw bɛ degeli baaraw la Palais de Sport Salamatu Mayiga la Bamakɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selidon.